Galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welila galonde segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolomba uyo tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraga jugu bomori tenya welila. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل موفولين ولنمندون أو تايني واتينا أو منوسو لمن نشر فلا جبراني سانفة جمانين كونو جمانين كوكا أمبانين الله سبحانه وتعالى في ألاكا كيسينا كهنا anaka barka jidile alaka o kenen au bela jelen kani watina kakeni ankramgo asayidi Sharif Usman Madan Haidra aleka sambiorni nanina o anniversaire barawye Jamiatul Ansar din ka bulu farabba mimbe kati falaje kerenkrenyala falaje sous section uya nyina maya ka ben juin kalot le tani shegi masamba fla anetani kononto min kene kono falaje dugutikila kaw ameri la kaw katase negala marama cha mama kerenkanayala negala député u katase u ka préfet uma mimba to kana wale nyuman donke Jamiatul Ansar din atonde munumbe kati falaje u ka wulika jo anu ka chesri mi ni u bala sunitle kenay anyina mayara ankramago a Sheikh Muhammad Ndiaye fe Jamiatul Ansar din wajulu kala badodo akene kono barakun folowla dantikali ni wale nyuman do ni foli mun kera anga jeka nyama daw fe nisu duguti ka cibaye on ya mo saba neni ndoga ke chefla nuhu ani zumana ko mo no seya ireseya ko aka foli bowe ale kuna jara afawye akuna jara amokewye ni yogo jama sawalen kana ale ka duguro aywa ko ale tiska dansoro ola halibi ni yaye ibi yorajano simo soro iba soro iteri tozo kama njafe kwa mi ala jama jora to mina damnala ko ala ka labanti halibi abike ala ko de kama no so jalo bolo jale ala ka samya nyuma dama ala ka samya nyuma dama ay dara yere kanu ko so ala kira kanu ko so hake to baka sali ala muhammad talimi korfota sunna anga ngala ko mana to bala no madam mayga umu mayga afolita jiba conseil kulu togola ka folita jiba dugutan segi duguti be togola ka folita falaje duguti togola kere yala ka folita nga almami togola anga dine nyango fem be chrétien dine protestant islamique dine ka folita be togola musu fem ani chen dimseni fem be ani wele para fem ma sunna kana ni kene kaya ka foli taw betola ka foli duma ay no sura sunna kumina oye karamo Usman Sharif Madan Haidra ka anniversaire ni ali bagina mois de mai de 12 donc ça on so ba anniversaire ke nakla ali temo gansa e malla donc ambi foldi kula benoma jayna anana kumina abu sradeka anaka jama nuna ku dine ko de o dine on te bere do la ka dine te yororo kata la fam ya ka do dine te yororo ya fama ote dine te yororo kachala mabo hakil no teke kile musebe ni dine yororo baso basigi be ni ko yiri wa fana yiri wa se kata ni dine fana te a dine fla fe fe parce que le baya ka amblasra ka ta brunyo irana anga se adama daga nyona ka ala do ka foldi bema ala ka suku je ko ma aga do bara sale la mo billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alaikum salam ambe tangani ni ala fe ka bo shaitani toroma anga kenena inshallah
an b'a daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye n'o ye bisimilahi rahmani rahim ka sali an ka kiraba in kan n'o ye Muhamadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka sebaw a n'a so dugɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ sali o bɛɛ kan nin ye kɛnɛ min ye nin ye kɛnɛba ye nin kɛnɛ in nin ye ala tanu kɛnɛ ye nin ye falajɛ ka kunkɔrɔta kɛnɛ ye an bɛ foli di an ka supérieur ma ka foli di an ka maire ma ka foli di an ka député ma ka foli di jama bɛɛ ma jama o jama y'i ɲɛsin nin kɛnɛ in kan an bɛ foli di a bɛɛ ma anw bɛ ala barikada falajɛ an kun kɔrɔtalen don bi diinɛ sira kan parce que nin kɛnɛ tun t'an fɛ yan nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw tun t'an fɛ yan alhamdulillah a sababu ɲuman an bɛ barika da ye ka foli d'a ma n'o ye karamɔgɔ Usmani Hayidara ye an bɛ foli d'a ma ka barika da k'a ye n'a donna dugu in kɔnɔ yan anw tɛ taabolola ko la anw hami tɛ taabolola ko ye k'a fɔ n ye sɛbɛnni kalanden ye ou bien n ye kadiriya kalanden ye ou bien n ye fɛn wɛrɛ ye anw mago t'o la anw mago bɛ an ka diina de la n'o ye ala sira ye Mamadu Diaye kabini a nana dɔ farala an ka ala dɔn kan dɔ farala dugu ka ala dɔn kan alhamdulillah an bɛ ala tanu an b'a barikada k'a yira Hayidara la k'a fɔ a ka lasigiden a y'anw bila sira kan a ye sira yira an na alhamdulillah an b'a tanu don o don a tɛ sɛgɛn don o don i b'a mɛn ko Mamadu Diaye bɛ wajuli la n'a tɛ dugu in kɔnɔ a bɛ dugu in kɛrɛfɛ a tɛ sɛgɛn bɛɛ b'o dɔn o bɛ dɔ fara diina de kan an b'o barika da ye ka duwawu k'a ye ala ka sidiya ni kɛnɛya d'a ma an bɛ kɛnɛ min ka taa n'o ye Hayidara yɛrɛ ka bange ni kɛnɛ ye an b'a fɔ alhamdulillah ala yɛrɛ min fɔ kuranna kɔnɔ o de don manja leji yuqridullaha qardan hasanan yudaifu lahu ala yɛrɛ ko jɔn bɛ juru d'ale ala la a k'a sara sarako ɲuman na k'a jidi o de ye Hayidara ta ye ni Hayidara n'a ɲɔgɔnnaw tɛ sisan dun b'a sɔrɔ kira ka mawuludu a banna Mali kɔnɔ alhamdulillah Hayidara sababu a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw sababu olu de y'u jija ka kɛlɛ k'arɔ sinon sisan tun b'a sɔrɔ mawuludu banna dɛ ka alhamdulillah o mawuludu ala kira ka mawuludu ala y'a kɛ Hayidara sababu de y'a to a donmɛna dɔ farala ka bi sinon n'a tun binna Bamako wala a tun bɛ bi Mali yɔrɔ bɛɛ a tun bɛ bi nka n'a ma se ka sira sɔrɔ yen ka bi o de y'a to mawuludu jidira fo kana bila bi la ni maa min kɛra sababu ye k'o kɛ a ye juru de don ala la o juru ni ala nan'o sara ko Hayidara yɛrɛ ka mawuludu bɛ kɛ o y'a ka baara de ye anw b'a fɔ a ka baara de don ala y'a sara a ka baara de la an bɛ ala deli ala ka sidiya ni kɛnɛya d'a ma ala ka sidiya ni kɛnɛya d'a ma maa o maa wulila ka na nin kɛnɛ kan i ɲuman nana cogo min an b'a fɛ an bɛ ala deli ala k'i ɲuman sagiti ala k'i ɲuman sagiti ala k'a kɛ barajiba ye bi jahil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra dugulen kan fɛn o fɛn bɔra yɔrɔ jan na ka na ani yɔrɔ surun na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka n Diaye fo a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo ayiwa a fɔra cogo min fɔba fɔlɔ fɛ ayiwa kabini a nana a ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la o tuma fɛn o fɛn nana ka a bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔmasen na ala y'a kɛ mon père ninnu bɛ tɔnsigi la Bamakɔ o ma yan sɔrɔ o tuma ci donna ne da ko ne k'a lase ka bɛɛ lajɛlen fo asago ala sago o kɔrɔ ko k'an de don. Auzubillahi mina shaitani rajim. Njiba cɛ n'a muso a bɛɛ bɛ su an tilenna hɛrɛ ala k'an si hɛrɛ la député tɔgɔ la ala y'a kɛ bi ye Mali kɔnɔ sɛnɛkɛlaw ka san sɛnɛ daminɛ ye ala y'a kɛ député a ma yan sɔrɔ a ka ci bɛ yan nɔ ko k'a fɔ falajɛkaw ye Njiba bɛɛ ala y'a kɛ président de bɛ taa Buguni bi o de y'a bali ka na n'o tɛ a tun bɛ kɛnɛ kan bi a ko ka fɔ ka foli di Njiba cɛ n'a muso bɛɛ ma sɛnɛkɛlaw bɛɛ tɔgɔ la Mali bɛɛ tɔgɔ la ko ala ka samiya diya parce que o bɛ samiya de kun na bi Buguni ni président bɛ yen nɔ ko a ka bonya bɛ yan nɔ hali bi ko samiya bɛ don ala ka samiya ala ka diya ko ala ka sanji ɲuman na an bɛ kun min na bi ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ye an ka foli bɛ Hayidara n'a ka jɛ cɛ bɛɛ k'u ka dugawu kɛ sanko la ɲinan samiya
aya a doncogo a ma ɲi fɔlɔ mais ko ka dugawu ka bɛɛ lajɛlen pour que ɲinan samiya bɛ ja cogo min na député tɔgɔ la u ka foli bɛ yan ala sago a sago a kɛ to baga sala hɔn billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim an bɛ ala fo ka ala barika da k'an ka sababu ɲuman fo n'o ye Ased Sherif Usman Madani Haidara an b'a fo ka barika da n'an bɔra yen an b'an ka invité d'honneur fo an b'a daminɛ dugutigi la an b'an ka dugutigi fo an b'an ka maire fo an b'an ka alimami fo an bɛ an ka sous-préfet fo an bɛ an ka député fo ka fara jama nalen bɛɛ kan section tɔgɔ la o la section nisɔn ka di nin kɛnɛ in kan su in na sabula ɲinan san kɔnɔ ne ye section ye a ka anniversaire sabanan de kɛnɛ kan anniversaire in fɔlɔ la Kati-Ville sous section na o don in kɔrɔ arabadon Diogar sous section fana ta kun bɛ yen bi ala sɔnna an bɛ Falajɛ fana ta kɛnɛ kan an bɛ ala fo a la ka ala barika da k'an ka yan ɲɛmɔgɔyaso fo k'u barika da yan ɲɛmɔgɔyaso u ka baara daminɛna cogo min na an bɛ dɔɔnin fɔ a la section ma dunan tɛ sabula kabi an bɛ section la mɔgɔ damadɔ de wele an ka taa ko olu bɛ fɛ ka ansariya ɲɛdɔn ko ka ansariya ɲɛf'u ɲɛna nin ci in y'a sɔrɔ an bɛ mawuludu kɛnɛ kan o yɔrɔ bɛɛ an ye délégation bila ka na ansariya ɲɛf'u ɲɛna o yɔrɔ bɛɛ ka jɔ ni mɔgɔ damadɔ ka passe u ka taa mawuludu kɛnɛ kan u k'a ye min bɛ yen o la n'u y'a ye min bɛ yen ka fɛn faamuya n'u seginna ka na faso la u na se ko in kɛcogo la ala y'a kɛ u taara o cogo la an jɔra n'u ka musaka bɛɛ ye kunɲɔgɔn na fo o tɛmɛnen kɔ an ye a boloda ka na bureau sigi k'a d'u ma comité bureau sigi k'a d'u ma comité bureau sigilen k'a d'u ma u ye baara daminɛ o wagati la ni Torodo sous section ye n'o président filɛ nin ye Nkini bolo la Fuseni Samake o la o kɛlen ka baara daminɛ n'olu ye ala sɔnna dayɛlɛ kɛra o kɔnɔna na mais dayɛlɛ nana bɛn ni jɔn ka nali ye ni Mahamadu Ndiaye ye ka bɔ Kayi ale ye Kayi yiriden dɔ de ye an kɛlen ka kibaruya sɔrɔ an y'a ɲini ka na n'a ye ka bila an ka yan mara kɔnɔ o la a ye baara daminɛ yan mara kɔnɔ yan mara yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɔra sisan k'a ka baara seereya an ye o ye an jigi fa sabu karamɔgɔ ye sira dɔ de tracé k'a di fo ko ka bolo kɔnɔna na o la n'an tun y'a mɛn bi ko a ma bolo kɔnɔna na o tun y'a dama kuma wɛrɛ mais an nana sɔrɔ ko wasa bɛ yen wa karamɔgɔ m'an bila foyi la fo an ka diinɛ baara kɛ bɛɛ ni kelenya kɔnɔ bɛɛ k'i ta kɛ n'an sera ala ma a bɛ ɲɛnabɔ wa an ka bɛn sinsin bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ chrétien diinɛ mɔgɔw fana y'o sariya sisan donc voilà an bɛ min fɔ halisa tɔnden minnu bɛ yan minnu tɛ yan an karamɔgɔ ye min tracé k'a d'a ma o de don silamɛya i ta kɛ mɔgɔ wɛrɛ to yen a ka ta kɛ wa i ka jugu ɲumanya karamɔgɔ min tracé k'a di karamɔgɔ lamɛn i ka baara kɛ n'a ye i ka du kɔnɔ bɛn sabati yen i ka quartier la bɛn sabati yen a ka du kɔnɔ bɛn sabati yen kana bɛnbaliya sogolon fasi wa n'i y'a yɔrɔ yɔrɔ a kunbɛn wa i k'i jogo ɲa voilà n'i ye denmisɛnnin i hakili to i bangebagaw la i k'u barika ɲini n'i ye muso i cɛ la don ka ɲa i sigiɲɔgɔnw ɲumanya kun ye i ka tɔɔrɔ kana s'u ma nin n'a ɲɔgɔnnaw komi wajulikɛlaw bɛ n'u da don tɔ la karamɔgɔ in de tracé k'a da an ma donc voilà an ka hakili to nin na n'ala sɔnna baara tɔ bɛ ɲa ka taa fɛ o la an bɛ mandiya an bɛ dugawu k'a ye k'a fɔ a ko ne bɛ baara min na yan nɔ a n'a ka bureau ala ka baara ɲa u bolo sabu alhamdulilayi u bɔra comité la ɲina u kɛra sous section ye u ka demande talen section na k'u bɛ sous section ya kɔ an y'a ta k'a étudier k'a lajɛ an y'a ye u n'a ka kan o la an y'a d'u ma ɲina y'o san fɔlɔ ye o la section yera kɛnɛ kan
gamba fo ku cesiri alsa bare ala ka tafanga duma sira ka jan ala ka nu se ka time samarata ala ko yira anna mo ka famu ami do jabi keneka sabla ni yere karamogo ye joy aye mun ke ala ye ni yo ye dro ibaru ko ni kene ka do bebe mine sabla ami ala ka keneka aye bara de ke ala ye do nan fana kene sigi ala ye kambe ala barka dawla ala ta to toyi wala ma fe ni ala fe suina na ala ka je ala bo kay wala ala kan so here chamana kira buya kama tarmo ro kama solo la mo wala ambina wa abdai info wa mo way man hada ka brai masi la la no sabat avec pour le kama c'est Usman wala na wa shi jan kana la wa ala bo dana amin ya rabbi amin kina tigana rabbi ala ka no amin bisrami ala ka kiso jala wanda ya anda sella kati fala dia no am so jalo zambara madi kawari ala ka je ko ni kuma dila ko ko ne ko ne solution program bi ani solution program do donc be kuma o bere lenga je ko non to han ko ni so jalo do am je ya fo abu para ni na ya la gide do ay refe akoray posena para ni ga mako ba ma para pati ke no ngula ba fo ga no do kamo ya para na bas vere la abe ga ka ni re na la ba je abe do ke ala ba si jan kina no ma la bo da ala kana la la ala kan sa re bo la o ka me no kamo ya kamo soli ala ba le na hera la ala kan an shi hera amin ma wo ma se ya yere se be bela jele fo ka wali mando aw na to fem mi ma soro aw ta to la kan to fem ka soro amin ma o mi boyan imana i bolo do fem o fen Allah taala ka ke barkai amin la ka ke korotai amin la ka ke nafai amin baw be le jelo fo ko wali ma kerengere na yalla me karamo jay fo ano ka kan jay karamo jay mi ma no le ni ma jele bele jele ko ka je ka ke jele wallahi jay amogote mogola ko kodoni bila wali ko e buro tale nge wali fembindo ale mo be ala ta de la ale ba ta do ba fo ka wali na wallahi na bore no ba ko fo muso fo wali mando ni mogola do no ka kan mo mogo bo mogola ma o ma se mana se ase yere se ka du kono bele jelen bismillah robu fi che fara muso ka dem sen fara mogo ko ba ka wallahi mbu fo wali ni mando nu ka mogola do uni che u yere u be mi nyine ala fa ala de ulu de ba don ka temena kan allah taala ka ku amin no bora yino mbe foli blanga karamo were mi isa sise ka bo fo en no fo kulu ko sise isa sise ni karamo njay fa kelen ba kelen ndo ni karamo nu so jalendo u konna jelendo u be be mi ne kelenge mbo fana fo ka wala ni mana ana from so belaje ani tonde o belaje falaje tonde o awbe mun ne ni ala fe ko ala ma ko ke awni ala ya beke fe belaje lembe aw buru sabula mamadu jay bawo jay ni karamu ba haydara nyana fiya aw mina aw hata karamu won jay fe ka nyada la ja aw be karamu wallahi haydara noro ya ala haydara wallahi ne ce donc an be ala de deli sini kenani laban ko nyuma ala ko di anna be amin abe minni ala fi allah taala kan na be amin aka duta fanga ala ka kuma amin allah anga karamo ba mi ya sheikh sharif usman madani haydara karamo ka folite aka kuma temena folika sabula ale foli ke ka tema danka donc amba wali nyuma ne don sabula wali nyuma don bali kafiri wallahi amba wali nyuma ne don don anti se ka foi ke min be karamo haydara sara wallahi sabula yan ko kanje ka ambila sira nyuma ka fen no mani ayo de jirana ka to asenka ate suno an kama ate lafiya an kama wallahi anti se ka karamo haydara sara soro asarate ambi se ka wali nyuma ne don wallahi an se ko da majira dila wallahi anaka kalandenw aye fen ka ya be fo kalandenw yo ko kalandenw ko nyogonke kalandenw so no wallahi ambi soroka duwa oke anga karamo yini kuna nya ala yo nyi mina anna ko do wa anna
mais ani be an fe an buna ba afo fo la hara ala ka la rasul suma ala ka fara jon kuna ni ala ka meleke nyuman jo akuna ala ka ke ala kira ka dunai allah taala ka dala ne ngun sabati abe yoro mina mbada te yoro gelemana ambe duwa kai ala ka yesu fusaya mani aye min ke yanno mbada be ta fen soro anye en min ga bo yantai allah taala ka kana bele ka bele jelen fo ko mi su kora kuma kana jina ko sobe bi bele jelen fo ko wali mando to ndew bele jelen ka bonya be yoro mbanga zikiri dalaw fo ko wali mando anga visili wambu fo anga mo bele jelen organisation mo be fo ko wali mando allah taala ka nu sara ala ka nu wasa ala ka nu jidi ala ka nu korota hamina ko do wali ni bangelen fen ala tabi mi allah taala ka bele jelen ma shi kana nani hamiye yanka bi wuli ka soro ala mo nyana ala ba nyana wa sheri sherif usman madani haidar al horma koso ala baraka koso ani fanchina al horma koso sallallahu rasulillah. Monsieur le maire des communes de l'arrondissement de Néguéla, monsieur les conseillers communaux de l'arrondissement de Néguéla, monsieur les chefs des services techniques, monsieur les représentants des ONG partenaires, monsieur les représentants des leaders religieux et coutumiers, monsieur le chef des villages de Faladé, monsieur les représentants des 18 villages de la commune de Kiba, monsieur les représentants de la délégation d'Ansardine de Faladé et environ, honorables invités, monsieur le président de la sous-section Ansardine de Faladé, mesdames et messieurs, au nom de la population de l'arrondissement de Néguéla, du préfet du cercle de Kati et au mien propre, permettez-moi de souhaiter joyeux anniversaire au guide religieux Cheikh Madani Haidra. Et je souhaite la bienvenue aux représentants du guide spécial dans la commune de Kiba et toute l'équipe qui l'accompagne et tous les invités ici présents. Jour mardi 18 juin 2019 est un grand jour pour cette commune, Faladé, qui vous accueille aujourd'hui. C'est un village qui compte 3 religions, à savoir l'islam, le christianisme, l'animisme, et cohabitent tous dans un climat symbiose. La cérémonie s'inscrit dans le cadre, dans la même dynamique que celle de la commune, à savoir promouvoir la pratique de l'islam dans la commune, favoriser l'entraide entre les musulmans, favoriser la cohésion sociale entre les différentes couches sociales, sensibiliser, éveiller les consciences selon la sunna par les prêches, commémorer les grands moments datés de l'islam, organiser les journaux pour la lecture du Coran, inviter et sensibiliser les membres sur l'importance de la pratique de la prière à la mosquée. Ce 18 juin 2019 à Faladé sera un jour historique, gravé dans les mémoires de tous et de chacun. Nous avons beaucoup de problèmes. Nous demandons votre bénédiction afin que nous puissions vivre dans la cohésion sociale, dans la paix, dans l'harmonie. Enfin, d'abord, je profite de l'occasion pour demander au guide spirituel de faire des bénédictions pour que la paix revienne au Mali. Et à tous ses disciples, de prier pour le Mali, pour que la paix revienne. Enfin, pour terminer, nous invitons Monsieur le représentant encore et encore à prier pour la communauté, toute la communauté du Mali et pour le reste de l'Afrique, le monde entier, pour que règne un climat de paix, cohésion sociale. Je vous remercie. wote menen ko fe an karamo a Sheikh Mohammed Ndiaye alayhi korofota ayla selimin ke anga jeka nyama daw fe asa alislame wa askira herala ya rabbi ala kan wuli herala ya rabbi amin allah ala kan sago kai amin ala kan laban ko nye amin rabbi ala kan sutura amin ala kan sayre koro amin rabbi
ala kana siri danfɛnna gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kan ya rabbi ala ka gɛlɛya wuli banbagati wale minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ka walidenw bɔnɛ u ni la mɔgɔ mɔgɔ ka baara don ya rabbi ala k'i to a la mɔgɔ mɔgɔ n'i b'a fɛ k'an ka jamana in janfa ala k'i yɛrɛ to janfa in na ala kana nisi bɔn a kɔfɛ an ma ɲini ala fɛ jamana in ba maliba ala k'a kisi ala k'a kisi ka bɔ ɲiniba jugu bɛɛ tɔɔrɔ ma ala ka don an yɛrɛ ni an juguw cɛ ala ka don an karamɔgɔ n'a juguw cɛ ni kɛra hɔrɔnba ye ni kuranɛ barika ye ni so in na bonya ye sallallahu muhammed walasa alisilamɛw aw balimakɛ don muhammed jayi n'o ye Sherif Usman Madani Haidara u ka kalanden Bunaɲanka Njayi n'a ka di i b'a fɔ Buna ka Njayi wala an bɛ ala fo bi su in na an bɛ hɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ wasa kɛnɛ kan an bɛ kunnawolo kɛnɛ kan an bɛ bonya kɛnɛ kan mɔgɔ wasara mɔgɔ min ye nin kɛnɛw sɔrɔ ka seereya dama i ɲɛ la mɔgɔ kisira lahara don mɔgɔ ye dalilu sɔrɔ ala bolo mɔgɔ min jɔra Haidara ɲɔgɔnna bangeli kɛnɛ kan Haidara ɲɔgɔnna bangeli kɛnɛ e ka se ka jɔ a kɛnɛ kan walima ka sigi a kɛnɛ kan fo ala ka ko kɛ ye diɲɛlatigɛ la ka lahara kɔnɔ wala an bɛ ala fo ka barikada su in na ka kɛɲɛ ni le 18 6e mois 2019 an bɛ Kati Falajɛ sous-section kɔnɔ an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara a ka san 64 na o ɲɛnajɛ la wala an bɛ dugu faamaw fo dugu jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ dugu min kɔnɔ n'o ye Tarawelelakaw ye Falajɛkaw an bɛ a dugutigilakaw fo a dugutigi fatura kurama sigi fɔlɔ an ma ɲini ala fɛ a ye an bonya ka tɛmɛ an b'o de fɔ a y'an bonya ka tɛmɛ ale kelen a n'a ka jɛɲɔgɔnw o ye hectare 3 di karamɔgɔ Haidara ma nin dugu in na ko ka Haidara ka so jɔ a la alhamdulillah an bɛ o ɲini ala fɛ ni ko bɛ cɛkɔrɔba in ni ala cɛ ala ka kɛ o kama ka a donni da ye o kɔ tɛmɛlen kɔ an bɛ dugu faamaw fo an bɛ sous-préfet fo n'o ye madame Mayiga Mayiga k'an ka député fo Case Kulubali k'an ka maire fo Segu Jalo Falajɛ yan ka Bosofala maire fo Nana Kase ka an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo chrétienw tɔgɔ la Père Antoine an b'a fo n'o ye Danbɛlɛ catholique tɔgɔ la protestants tɔgɔ la Père Abel pasteur Abel Goita an b'ale yɛrɛ fo kɔ tɛmɛlen kɔ mɔgɔ mɔgɔ nana an ka kɛnɛ kan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔw bɔra yɔrɔ janw de la su in na ka na nin kɛnɛ kan ka tagamaw kun ka ɲɛgwaw ye samiya ɲɛkɔrɔla baaraw ka diɲɛw kɔ ka na k'i bɛna Haidara ka kɛnɛ kan mɔgɔw bɔra duguw la ka ja kilo 250 ye ka bɔ fo Kangaba Damanda la Dabali yen tɔndenw depuis ala y'u da u ma deli ka se yan nka dama Haidara ka Njayi n'o ye Buna ka Njayi ye an taara tournée dɔ la sunkalo ɲɛkɔrɔ mɔgɔ min y'a seereya a ka ca mɔgɔ wayirigaw ye alhamdulillah ala sɔnna olu yɛrɛ ko Njayi i ka nin tɛ fɔ an kɔ u ka musow an'u ka cɛw u ye mobili de ta k'i kunda yan kan an bɛ dugawu k'u ye ka ɲini ala fɛ u nana kɛnɛ in kan ka hami o hami t'u la ala k'a dilan gɛlɛya o gɛlɛya b'u kan ya rabbi ala ka gɛlɛya wuli ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an n'aw sutura o kɔfɛ zikiri sanpi n'o ye zikiri solo ye a ka denmisɛnninw bɛ yan zikiridala caman b'a kɔ an yɛrɛ ka denmisɛnninw b'u kɔ n'o ye seyidu ye an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye u bɛ dugu ma ala k'u yɛlɛ sanfɛ ala ka barika d'u la ala k'an n'u dɛmɛ sallallahu muhammed wala an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nabaga bɛɛ mɔgɔ minnu bɛ ka Njayi tanu Njayi tɛ aw de don ka section président fo ka sous-section fo a kun ka d'an ye an ka mɔgɔ caman de ka kuma nka ala y'a seere ye ni bɛɛ bɛ kuma bi dugu bɛ jɛ wajulu tɛ kɛ wala ni mɔgɔ kanuɲɔgɔn cayara i tɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ ni mɔgɔ dɛmɛbaa cayara i tɛ se k'a bɛɛ fo yɛrɛ nka a bɛɛ foli dakurunya kelen o de ye ala k'a dɔn an n'aw ye rabbi ala k'a dɔn an n'aw ye gɛlɛya o gɛlɛya n'a bɛ mɔgɔ la yan a hami siri y'a dilan yɔrɔ de ni fɛn o fɛn ma dilan yan i ka hɛrɛ t'a la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ adama an b'an ka sigi kun fo n'o ye Basaka Koyazini Koyamamuru ye n'o ye an ka Kaidu Ruhi Alimul Allama Fahimul Fahama Samsul Sumusu Naibu Rusulu
والأنبياء نقيب الأولياء كاشف الدقائق الدين ذاكر حقائق الدين مطهر القلوب الواسقة آكز الأيدي الوساتي من المعاصي فأرس الدعوة كلامه صلج القلوب ويناور الألباب ناصر الدين رفع راية الدين أسد الغابة ليس الغوى سجاء باسل مقدام لم يخصى لومة اللائم ولا حسود حسود ولا حقد حقود توكل على ربه فقفاه هو النبراس الزمان سعد الأوان ملاذ النام أل المقام رحالة الجوال في البكاء والأنصار داعيا إلى الجبار من غير المنقرات فعال الخيرات جده ناصر الحق بالحق وهو مظهر الحق بالحق ليس بجلندد ولا بكحمد بل هو حفيد محمد فقر الدين شرف الدين زنة الدين ترجمان الدين المسؤول الآن في دار الفتوى للهال المسائل الإسلام والوضوء الإسلام صراحة سادو زيوازا السيد الشريف عثمان مدان هيدا جالا تكلا في أبا والله كم يا يردي ألاما ni ala ya min sika foyi t'a la cɛ kelen kelen minnu bɛna sɛkili o sɛkili san kɛmɛ o san kɛmɛ ni a ɲɔgɔnna fila tɛ ye o de ye Basaka Koya Zeni Koya Mamuru ye Seri Usman Madana Haidara Muru y'a dɔn cɛ min don mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a Haidara kanu dama ala bɛ hɛrɛ k'i ani songa di an kosɛbɛ ay Haidara kama an bɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ wallahi siga t'a la ɲang n bɛ dugawu k'a ye ala ka hinɛ la karamɔgɔ don wallahi ka ɲangi buna cɛbakɔrɔ don wallahi su in na anniversaire ye fila de buna ye jɔn ye mani huwa buna ɲang wallahi buna ye jɔn ye wala wala ka damadɔ d'i ma o la k'a kun cɛ karamɔgɔ Haidara kan ɲina anniversaire in 2019 anniversaire a kɛra dusukasi de ansaru ma ka tila ka kɛ nisɔndiya y'an bolo sabula ala kira ye dɔ fɔ alayhi salatu wasalam a ko mɔgɔ o mɔgɔ mɔgɔ fila min n'aw ye ɲɔgɔn kanu ala kama aw ka jɛ kɛra o de ye aw farala fana ala de kama ko siga foyi t'a la lahara don o cɛ fila in bɛ sigi lawuru suma la wa rajulani tahaba fillahi ijma'an alayhi wa tafarraqa alayhi cɛ fila min n'u ye ɲɔgɔn kanu ala kama ka jɛ ala kama wa u ka fara u ma fara fiyewu fo ala o ala kama fara ye jumɛn saya n'a kɛra cɛ ye ani karamɔgɔ Haidara a n'a jɛra ala de kama fɛn ko tɛ bon wala anniversaire nisɔndiyayɔrɔ b'an bolo jumɛn na o de ye ka jigiya bɛɛ la kuranɛ ayaw la minnu sabatilen don hadisiw la minnu tɛ wuli fiyewu ko mɔgɔ o mɔgɔ sara nin sira in kan i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ o de b'a nisɔndiya buna ka ko in na nka mun b'an degun an tun t'a miiri nin waati ko buna bɛ sa a bangena le 17 mois 1980 ka fatu ka sɔrɔ o ma se ka sɔrɔ a ma san 40 bɔ san 39 avril kalo la nka a ye baara kɛ a san 39 la adama sɔgɔrɔba san 1000 dɔw tɛ se Bunaɲang a ka si dɔgɔmani a ye baaraw kɛ a y'a jija ala ye a jɔra ala de ye ka ala ka diinɛ k'a dɛmɛ n'a ka dɔɔni a n'a ka ni fo ka sa Haidara bɛ wasa cogo wa n'ale tun kumana Haidara tɛ kuma bilen
dusu kasi la c'est-à-dire ni buna tun kumana hali ni Haidara dusu kasilen don wallahi Haidara bɛ lafiya ni buna ye wala n'an sigira Seru Sumana Mada n'a Haidara ka kɛnɛ kan a ka kan o buna min tun bɛ Haidara lafiya n'a y'a ye a bɛ lafiya n'a kumana Haidara bɛ lafiya mun bɛ Haidara kɔnɔ buna min tun b'o dɔn ka sɔrɔ a ma fɔ a ye buna ka kalandenjɛ ye bunu f'i ye su in na o buna ye jɔn ye o kɛ taasibila ye k'a ɲɛsin a ma k'a to kaburu dɔn buna a farikolo de bɔra an cɛ la sinon a bɛ yan cɛ y'a jogo di Lukumana de fɔ a den ko n den fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ waso n'u yɛrɛ de u ye baara minnu kɛ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ waso n'u yɛrɛ de mais u tɛ pan ni su kama yɛrɛ mais n den bi mɔgɔw de bɛ waso ne fa ye nin ye n kɔrɔkɛ ye waliju ye ne fa o de ye kutubu ye seko karisa don e ye jɔn ye mais e yɛrɛ ye jɔn ye sobiyetala o de tɛ dulɔ feerela ye jɛnɛya gɛlɛn in de ye wa mɛsiba donna ye a bila jɛ y'a yɛrɛ de n'an kɛra mɔgɔw ye mun bɛ wajibiya mɔgɔw kan o de ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn jigi tugu diinɛ ko t'o ye ala kira de fɔ sallallahu ta'ala alaihi wasallam a ko irham man fil ard wa yarhamkum man fis sama aw min bɛ dugukolo kan adamadenw a m'a fɔ silamɛw a m'a fɔ kafiriw a m'a fɔ cɛsuru a m'a fɔ cɛja a ko adamadenw o kɔrɔ finman b'o la silamɛ b'o la kerecɛn b'o la danfɛn bɛɛ b'o la n'i taara usulu kɔnɔ nin ma nin a bɛna cɛ ni muso denmisɛn maakɔrɔ faama sen da setigi ni setigi a bɛ nin bɛɛ de ta ko a ye hinɛ ɲɔgɔn na n'aw hinɛna ɲɔgɔn na ne ala ka hinɛ bɛ aw mais n'anw yɛrɛ tɛ hinɛ ɲɔgɔn na dun dɔ sigilen don samiya la dɔ ka kaba ɲɛtɔ dɔ bɛ taa don ni tɔgɔfɛbila ye ko o bila a tɔgɔ fɛ dɔ ka tiga ɲɛlenba dɔ bɛ don ni jafɛrɛ ye k'o bila jafɛrɛ da e na ala cɛ ni dusukun ɲuman ye e ma se k'a dilan e bɛ taa ci ala o tɛ hɛrɛ ye dɛ i hakili to a la fɛn o fɛn n'i bɛ se k'i seko kɛ hinɛ la o kɛ Seru Sumana Mada Haidara a ye nin baara in kɛ jamana in kɔnɔ hali sisan a ye fantan min jigi tugu da foyi t'a la Haidara ye du jɔ k'a di fantan min ma o yɛrɛ da tɛ dɔn bilen dugukolo kan wa Haidara sababu la mɔgɔ hakɛ min ye mobili sɔrɔ mɔgɔ hakɛ min ye du sɔrɔ mɔgɔ hakɛ min ye muso sɔrɔ mɔgɔ hakɛ min ye danaya sɔrɔ nin Haidara in sababu la bilahi machine tɛ se k'a labɔ ni Haidara in sababu la dama mɔgɔ kunkolo yɛrɛ Haidara kunkolo da fɛ danaya da kan wallahi bɛɛ b'a ɲini k'a f'i ye ni miliyɔn hakɛ bɛ n bolo i ye danayama ye n'i minɛ k'i ka ni service kɛ n'a ye bilahi Haidara sababu e bɛ hɛrɛ sɔrɔ Haidara sababu aw yɛrɛ musow ma k'aw da ye wa dɔ ye na jɔ bi ko n ja i n'i ka ko bɛɛ ɲuman min n'i y'a kɛ n b'a fɔ ni n ka ko bɛɛ a tɛ se ka juguman fɔ o tigi tɛ se ka juguman fɔ a ko n ma ko n ja wallahi i nana dugu kɔnɔ musow kunnangolo baara ala n'i y'a dilan a bɛ ɲɛ sa a dilan man ɲi ala a ka d'an bɛɛ an ka kɛ Haidara ɲɔgɔn ye mais Haidara ka jugu an bɛɛ tɛ se hali ka da fonisɛriya ma an tɛ se astaqiyu karibun minallahi karibun minan nas karibun minal janna ko ka kɛ fonisɛri ye Haidara ka baara de fonisɛriya ye ka ɲumanya kɛ Haidara b'a ni de Haidara ma kɛ muru ye min b'a garder dɛ aw ko a y'a bɔ ko mɔgɔ b'a di bakiru tigɛma gɛlɛn bolo ko n'a ye wari di ala ma k'a bɛ ban a to i kunna kana taa di a ye kana dɔrɔmɛ di bilahi a ye bakiru tigɛma gɛlɛn a to i bolo kana bɔ mais ala kira ko alayhi salatu wasalam a ko mɔgɔ tigɛ labila la ka wari bɔ k'a di dɛsɛbaatɔw ma ala ka jɔnw ma minnu bɛ ka baara kɛ diinɛ kɔnɔ ko fɔ ala k'i gɛrɛ a la k'a b'i gɛrɛ ala de la wa ko n'a ye gɛrɛ ala la o t'a bannen ye dɛ k'a b'i gɛrɛ mɔgɔw la mɔgɔ b'a di bilahi ni ko y'i sɔrɔ i bɛ ɲɛsin ye de fɔlɔ n'i taara fɔ ko voyage fɔ ala f'i b'i bolo da ala sani mɔgɔw k'i kɔrɔ dɔn fo bɛ sin ka sɔmi o y'a sɔrɔ i ma fɛn yɛrɛ fɔ e muso banabaatɔ bɛ dɔgɔtɔrɔso la 20,000 o bɛ 50,000 o ordonnance di hali 2,000 e sinna ten ka taa ne ko karisa bɛ yan muso ko a tagara dugu la a ka ne ko a ka numéro tɛ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ a tɛ réseau kɔnɔ i jigi bɛɛ tigɛ ten
parce que fonisiriya bɛ jɔn mɔgɔw la wa siga t'a la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko a b'i gɛrɛ alijinɛ la o t'a bannen de mais a ko albakilu ba'idun min Allah ba'idun min an-nas karibun min an-nari a ko tigɛman kelen min ka wari tɛ don ala ko la a tɛ hinɛ dɛsɛbaatɔ la a tɛ hinɛ jigita la a tɛ hinɛ muso cɛsabaatɔ la ko o tigi yɔrɔ ka jan ala la kojugu a ye dɔw ka wari dulɔ sobiye muso a ye ka bɔ ka d'i ma fo n'i y'a ka rendez-vous accepté hali n'i ma sɔn i ka accepté baɲi u bɛ tugu i kɔ fɛɛrɛ la ne ko numéro in fɔ ye sa téléphone tɛ bolo la e bɛ bɔ min e cɛ ka ɲi dɛ kafiri n'i b'o dɔn i t'a fɔ i ta ye so k'a cɛ ka ɲi n'i y'a fɔ i muso ye so k'a cɛ ka ɲi a bɛ jɛnɛya kɛ yan kɛlɛ caman bɛ cɛ caman na muso cɛ nka an dɛsɛlen don k'a fɔ a muso de k'u cɛ ka ɲi e bɛ muso furu k'a bila i ka so e bɛ tila ka taa fɔ kɛnɛma ta ma ko cɛ ka ɲi mais a fɔ i yɛrɛ ta ma ko cɛ ka ɲi o ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ n'o kɛra hali n'o cɛ ka jugu ni diɲɛ bɛɛ ale kɔni b'a fɔ n ka kokaye bila sa mais a bɛ diya nɔ o t'o kɛ o taw fɛ k'o kɛ dɔw taw de fɛ wala tɛgɛma gɛlɛn k'a b'i yɔrɔ janya mɔgɔw la mɔgɔ si t'i fɛ ni mɔgɔ y'i dɔrɔn nin cɛ ye mɔgɔ tɛ taa nin ka ko la nin cɛ nin tɛgɛ jalen don nin tɛ maa ɲɛnama ye koyi i bɛ lagosi sabula i jogo de y'a si ma ala kira ko sallallahu alaihi wasallam n'i t'a dɔn tɛgɛma gɛlɛya b'i surunya fɛn min na ko de ye jahanama ye i ka nafolo in b'i don jahanama kɔnɔ bilahi e tɛ taa n'a ye o a t'i kunna kana bɔ a ko silamɛ de ye mɔgɔ ye nin bɛɛ ala ka kira ka kuma ye wa kelen tɛ min bɛ se ka sɔsɔ ni dan b'a la k'i bɛ se ka wuli na dɔrɔn an bɛ yan hali a yɛrɛ ka kuma o kuma mun k'o la n'an b'a garan kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko mumini de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni mɔgɔw tangana ka bɔ a nɛn dɔrɔn a nɛn a n'a bolo a bolo ye nin yɔrɔ in na baara kɛta ka yira la k'a fɔ dugu jɛlen kɔ kuranɛ kalanko caman kɛra ani ala ko suma caman basigi ani bɛn bɛ se ka na falajɛ n'a mara ka taa se mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ma ani ka duwawu don kɛ an ka sababu ɲuman ye n'o ye Aseyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara sija ni kɛnɛya ala k'a d'a ma ka taa se maa o maa de tugura kɔ juguya la ala k'a don ani u ni ɲɔgɔn cɛ o baara ninnu o tɛmɛnen kɔfɛ folikanw ani wale ɲuman dɔn kumaw caman tara ka ɲɛsin an karamɔgɔ a Sheikh Mohamed Ndiaye yɛrɛ ma ale min sigilen bɛ falajɛ Jamiyatul Ansar Din ka sous-section min bɛ o conseil religieux de do min b'a to a bɛ se ka cɛsiri ni wulikajɔ kɛ baara in na cogoya min na o bɛɛ kuncɛlen kɔfɛ baara nana kuncɛ ni duwawu ye Allahumma ij'al al-Qur'ana lana fi dunya qarina wa fil qabri munnisa wa fil qiyamati shafi'a wa ala sirati nura wa ila al-jannati rafiqa wa bainana wa bainan nari sitran wa hijaba wa ila al-khairati kulliha dalilan wa imaman bi fadlika wa judika wa karamika ya akraman akramin Allahumma hdina bi hidayati al-Qur'an wa afina bi inayati al-Qur'an wa najina min an-niran bi karamati al-Qur'an وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجتنا بفضلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل سمن صناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالقاء كلالا وبالدال دنوا وبالزال زقاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفى وبالسين صناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالدال دياء وبالتوح طهرة وبالزاء زفرا وبالعين علما وبالغين عناء وبالفاء فلاحا وبالقاف كربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام ألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وعليه طاهرين أجمعين اللهم بارك سوا ما قرناه ونورا ما تلونه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومسائقين خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات أجمعين الله وإلى جميع أصحابه الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma kati falajɛ jamiyatul ansardin ka sous-section ba min bɛ yen nɔ olu ka karamɔgɔ ka anniversaire min kɛra ka bɛn juin kalo tile 18 ma san 2019 o de kun ye nin ye alors an bɛ dugawu kɛ ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ ta ala k'o yira n na ala ka dayɛlɛw kɛ hali sisan wulikajɔ ani cɛsiri min b'u bolo ala ka dɔ fara a kan an ka sababu ɲuman n'o ye a seyiri sɛri usman madan haidara ye ala ka a ɲɛmɛ a la a bɛ wulikajɔ min na jamana in ye n'o ye haut conseil islamique baaraba minnu kalifalen b'a la ala ka s'a kɔrɔ a b'a fɛ ka sama ka se yɔrɔ min na ala k'a dɛmɛ foli belebele o ye aw ta ye nin waati in na aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ foli belebele ta ka ɲɛsin burukunkanw ma kati falajɛ mara kɔnɔna na k'a ɲini ala fɛ ala ka waati yɛrɛ yira n na wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolumba